Aw ni yakuma bi an bɛna forodo sɔsi dumanba kɛ. Awɔ, ni ɔnga kɔni ayi, ni ɔnga ma k'a la a tɛ timiya ka se fo a dan na. Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ orange sanfɛ, kunnafoniw 37 3 2 1 0. An ka forondow ani jaba ani tomati an y'a sin kosɛbɛ mixeur la. N'a y'i diya i bɛ se k'a sin sugu la koyi, i yɛrɛ b'a jateminɛ dɔrɔn k'a bɛn i sago ma, walima i b'a don kolonin kɔnɔ k'a ba dɛbɛ susu ɲɔgɔn na. An b'a to yen a ka tobi f'a ji ka jigin kosɛbɛ. N'a ji jiginna kosɛbɛ min kɛ, an bɛ ɔnga k'a la. Ɔnga fɛn o fɛn min b'i bolo diɲɛ na, i bɛ se k'a k'a la. A kɔni ka kɛ ɔnga ye dɔrɔn, an bɛ laurier k'a la ka nemurukumuni bisi a la. I bɛ kumuya in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na tulu k'a la sa. I bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Tulu in de b'a to a bɛ conserver kosɛbɛ ka ɲɛ. An b'a to yen sa a ka tobi f'a ka dun. Awɔ, an ti ɲinɛ a kɔ dɛ, an bɛ to ka n'a lama lama dɔɔni. I bɛ dunni ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Ne ta in sɔɔni dɔrɔn ne b'a jigin ka bɔ ta kan, sabula ne t'a fɛ a ka kɛ dunni baden ye bi. An ka forondo sumalen an b'a kɛ verre kɔnɔna na walima maralan kɔnɔna na, min ka nɔgɔn i ma, ka sɔrɔ ka tulujinin dɔɔni bɔ a sanfɛla la. Aw bisimila.